Sierra Leone ka jamana kuntigi Julius Maada Bio ale ye tile kelen taama kɛ Burkina Faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ Wagadugu. Nin farafina tilebinfan jamana nin ɲɛma ale min koloni do fɛnɛ ko ale ye diɲɛ kelenya tɔnba min bɛ lankana ko kofɔ n'an ko Conseil de sécurité de l'ONU ale kuntigi ye nin kalosa nin na a ko ale nana faso kɔnɔ yaasa ka se ka na baro kɛ ni falancɛ fanga ɲɛmaw ye ka se k'a lɔn Burkina Faso ani farafina tilebinfan jamanaw minnu bɛ Sahel kɔnɔ olu yɛrɛ ka lankana ko bɛ taabolo jumɛn de kan. Ɲani Julius Maada Bio ale ka bɔ faso kɔnɔ a ko ale ye faamuyaliko ɲɛnama kɛ gwɛlɛya min bɛ Sahel mara jamanaw na ka taa lankanabaliya kan a ye o ɲɛfɔ anw ye ale tilani ani Ibrahim Traoré ka sigikafɔ ra. First, I want to say sorry for coming this late. Ne ka ɲi ka yafamadari kɛ fasodenw bɛɛ ma sabula ne mana joona jamana kɔnɔ nka anw b'a fɔ a ka fisa e ka na i mɛnni ɲani e kana na bada. Ne bɛ se ka min fɔ n tun ka na ka se ka na faamuyali kɛ ni Burkina Faso ka jamanakuntigi Capitaine Ibrahim Traoré ka se ka faamuyali kɛ fɛn minnu bɛ olu ka jamana kɔnɔ ka taa lankanabaliya la ani o kɔfɛ fɛnɛ ka faamuyali kɛ min yɛrɛ ye Sahel mara ye olu ka jamanaw bɛ gwɛlɛya jumɛn de kɔ lankanabaliya kɔnɔ. Talk to the leader to see what is happening here, especially with reference to the whole of the Sahel region. Hakilinajigira Sierra Leone ka fanga ɲɛma Julius Maada Bio ale le ye Conseil de sécurité de l'ONU ɲɛma ye nin kalo nata ninnu na. I now have a full range of the information. O kɔfɛ fɛnɛ aw b'a lɔn ko ne sugandini do ka bila Conseil de sécurité ɲɛmaya ra min bɛna kuma farafina tilebinfan jamanaw tɔgɔ ra. O kɔrɔ ye ko ɲani lɔgɔkun damadamani ne kɛ ka taa New York Amérique jamana na ka se ka taa kuma nin farafina jamana nin tɔgɔ ra. O le kosɔn ne tun ka na Burkina Faso kɔnɔ ale min ye anw baden jamana ye se ka na kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a ka lankana ko kan. Lankanabaliya o kɔni o warakatani no faso kɔnɔ hali n'a sɔrɔla Burkina Faso ka minisiriso min bɛ lankana ko kunna ale y'a yira ko jamana ka finitigiw kɔni olu bɛ kɔlɔsili kɛra jamana kɔnɔ ka taa se 100 sara la sigida ɲɔgɔnna 69 o kɔlɔsi bɛ olu bolo. Nin tun ye Kalaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.